Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Mayiga. Kuyate. Ah. Kɔri baasi tɛ yen? Kɛnɛ. Aba. Alhamdulilayi. Aba. Walayi y'a dɔn hali i ye sigiɲɔgɔnya sama ni ɲɔgɔn cɛ. Ah. I b'a ye sigiɲɔgɔnya bɛ diya ka diya. Walayi. Mali yɛrɛ y'o de fɔ. Walayi. An bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la. Walayi. N'o tɛ ne ye jeli de ye. I ye kɔni Kuyate yɛrɛ. Ɔ n'i ye ne kɔni ka to ka bamanankan kɔrɔbɔrɔ kan lamani ninnu fɔ. Walayi. E sigi jalen E sigi jalen don. I y'a ye sa wa? Walayi. Ah Mayiga. Aba. A y'a fɔ ma yɛrɛ. E y'a kɛra o de. Madamu wa? Ɔn. Ee n y'a bila ka taa Kita. I. Ee a taara Kita. E Kuyate. Awɔ a taara Kita. Ee anw ka soba ye Kita ye koyi. Ni an tɛ Kita an bɛ Kela n'an tɛ Kela an bɛ ɛɛ Kangaba. Sinon ne yɛrɛ kɔni. Ah. A ye n ka madame bila ka taa Moti. E y'a bila ka taa Mopti? Eh oui, an y'a Ayi bila. kɔrɔbɔrɔ kɔni haminako kɔni tɛ foyi ye k'a bila ka taa Mopti k'a sama ka bɔ Mopti walahi. Walayi. Ɛɛ sisan ɛɛ i b'a dɔn an ye jeliw ye. Dugu ko foyi tɛ fɔ an kɔ. O kosɔn sa ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a f'i ye i sigiɲɔgɔnkɛ min filɛ kɔfɛ. Danbele. Danbele tɛ mɔgɔ ye i kɔlɔsi a la dɛ. Walahi ne y'a dɔn Danbele mɔgɔ ɲɛnama tɛ o. Danbele. Danbele olu na an nana sɛfa ci ne y'a ka yɔrɔ la. Ɔhɔn. Danbele kɔni. Wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ Danbele bɛ k'e ɲɛɲini. Han. Danbele b'a fɔ ko e bɛ feere minnu kɛ sigida la yan nɔ e ka bitigi ɲɛngoya bɛ Danbele la. Kuyate- Ne y'o fɔ a ɲɛna n ko Kuyatelakaw bɛ nɔrɔ maa minnu na maa danbetigiw don maa hɔrɔnw de don u bi don ko min na a ko bɛ ɲɛ u bɛ maaninfinw dɛmɛ. E ye kɔrɔbɔrɔkɛ min ye bɛɛ b'a dɔn Mayiga e bɛ maaw dɛmɛ. Walayi Kuyate e y'a kɔni mɔgɔ ɲɛnama don dɛ. A y'i kɔlɔsi Danbele la Danbele tɛ maa ye dɛ. Danbele maa ɲɛnama tɛ Ɛ, fiyewu. nka o kɔfɛ Ɔn. ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ n bɛ se ka 6000 juru sɔrɔ i bolo bi komi waatiw ka gɛlɛn sisan. Ɔ o kosɔn Kuyate. ah Ne ko. E kɔni e nana Danbele ka ko fɔ ne wari de kama. ah, Danbele Danbele wa Danbele ka ko to yen sa ne b'a dɔn o fu bɛ e bolo ka ban N ye. bɛ Danbele wele i b'a ɲɛfɔ Danbele yɛrɛ ɲɛna. I sigi. Ɔ ɔ ɔ I sigi n bɛ Danbele wele. 6000 bɛ sɔrɔ kɔni. 6000. Awɔ. E m'a a fɔ ko Danbele tɛ fɛ ne ka bitigi yɛrɛ ɲɛ. N b'a wele i b'a fɔ a yɛrɛ ɲɛna. Ne ko kuma sɔrɔ Danbele kun tɛ yen. O Kuyate ɛ Danbele tɛ e bɛna mun 6000 ko kuma fɔ ne ɲɛna. Ɛ o bɛɛ to yen Olu sa. na i nana malo bɔrɔ ta i k'i bɛ tila k'a di o kɔfɛ i nana mayonnaise minɛ o ma di a bi ta ye 6000 ye. N kan ka taa kɔɲɔyɔrɔ la sa kɔɲɔ ma ja n bɛ n'i ka 6000 d'i ma. Han e de b'a dɔn kɔni k'a fɔ jeli tɛ juru ta ten. Ah, n'i y'a teliya aw fana ma danbe ko don sa ni danbe tɛ n bɛna. Ne kɔni bɛ se ka 2000 di. 2000 bɛ sɔrɔ sɔrɔ. 2000 bɛ sɔrɔ. O di kɛ. Sinon 6000 ka ca. Ah o di n bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la ni n seginna n b'a d'i ma. Ah. A bi tɛ tɛmɛ dɛ Kuyate. Ayi bi ka jan ko n bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la dɔrɔn ka na d'i ma bi tɛ dimanche ye wa facɛn tila dɔ ye bi. Ayi fana sa. Ah. Mayiga. Kuyate ko bi dɛ. Eh Mayiga ko ee ee kɔrɔbɔrɔ m'a don ko ko la o don sa. Kɔrɔbɔrɔ t'i fila fɔ n'ale m'a min fɔ o de don. Nin caman danbɛ kɔrɔlenw nɔ la. I Mayiga. Kuyate a ma d'i ma saraka la dɛ. Ahan. N ka wari ka na n sɔrɔ Ah, yan. tiɲɛ don juru bɛ sara. Ah baasi tɛ. O ko tɛ o. Kɔrɔbɔrɔ kɔni bɛ don ko ko la. Kuyate Han? i hakili to a la dɛ. 2000 don sa ee miliyɔn tigiw bɛ sunɔgɔ. A to n ka taa ni n ka baara ye.